Bien tene octobre kalo kile saba san ba fila ani mugan fila magazine jumali fila bagaw aw bisimila ni aw ka flash info wagati. Bakurubala an b'aw ladɔniya k'a fɔ ko bi kɔni kalanta baaraw kɔni sigila sen kan nka Kayikaw ni Sikasokaw fɛ yen olu ma se ka waleya ka d'a kan olu ka karamɔgɔw tagala gɛrɛfu la. K'aw ladɔniya tuguni k'a fɔ ko kunu octobre kalo tile fila san ba fila ni mugan fila an ka kalanden dɔw bɔtɔ fara kɔ k'u bɛ taa Segu kalanta kama olu kɔni ka kulon dafirila ji la fo mɔgɔ 5 bonyanko bɔnɛla u ni na. Ka dansigili kɛ ni bakurubaw la an b'aw ladɔniya ni an ka kɔkan kibaru ye fɛn min ye Burkina Faso ye n'olu ka furancɛla fanga ɲɛma kun ye Paul Henri Damiba fo dankarili kɛra a ka fanga la septembre kalo tile 30 tɛmɛlen na. Ale kɔni bɔra ka lafɛsɛfɛsɛyali dɔw kɛ a ka baara bila sɛbɛn kɔnɔna la sani a ka taa Togokaw fɛ. Komi y'a fɔ aw ɲɛna bakurubaw la cogoya min na kalanta hokumu kɔni kɔnɔna la kalanta baaraw kɔni daminɛla bi ntɛnɛn na Bamako kɔnɔna la ale ni jamana marabolo caman na nka Bamakokaw kɔni ko k'u bɛ sɔn u ka baara in ma sani nin kalo in tile 14 cɛ fo an ka minisiri ɲɛma nɔlabila ale kɔni taara Mamadu Konate la ka taga o baaraw boloda. Bamako karamɔgɔw kɔni ye kalan baara ninnu kɔni daminɛ nka u kɔni bɛ ka menaceli kɛ ko ni u tɔɲɔgɔnw kɔni fana ka dura ma d'u ma ko nin kalo in tile 14 kɔni k'u fana bɛ taa gɛrɛfu la. Ka kɛɲɛ ni o ye Kayikaw fɛ yen nɔ kalanta baaraw ma se ka sigi sen kan ka d'a kan Kayi karamɔgɔw b'a la ko fo Keɲeba directeur de l'académie ka wuli ka bɔ yen ko parce que ko de kɛra sababu ye ka olu ka baarakɛɲɔgɔn dɔ lase justice ka bolo kan baccalauréat baaraw wagati la. Sikasokaw fana fɛ yen olu bɛ gɛrɛfu la ka d'a kan olu b'a la ko fo u ka sara de ka kɛ sinon k'olu tɛ taga baara kɛ nka kalanta in kɔni a bɛ ka ɲɛnamaya jamana fan tɔw fɛ. O hukumu kɔni kɔnɔna la fɛn min ye kalanso 100,000 ani 500 bonyanko ye olu de kɔni datugulen don ka sababuya kɛ lakanabaliya ye. Ka kɛɲɛ ni o kalanta kelen ye an b'aw ladɔniya k'a fɔ ko kunun kɔni an ka kalanden dɔw bɔtɔ farakɔ k'u bɛ taa Segu olu kɔni ka kulon dafirila baji la min kɛla sababu ye ka mɔgɔ 5 bonyanko bɔnɛ a ni na fɛn min sababuya bɔra kaba pɛrɛn na. Lakana tigilamɔgɔw kɔni sera ka cɛman 1 kɔni su ye nka musomani 4 kɔni olu ma ye hali sisan. Wa kunnafonidi taasira fɛ ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn ni nɛgɛ kaɲɛ 7 wagati Sekɔrɔkaw fɛ yen. Burkinakaw fɛ yen Paul Henri Damiba n'o tun ye furancɛla fanga ɲɛma ye fo dankarilikɛla ale fana ka fanga la Ibrahim Tarawele fɛ septembre kalo tile 30 tɛmɛlen na. Ale kɔni bɔla ka kuma a ka baara bila sɛbɛn na min kɔnɔ a bɛ k'a fɔ ko faamuyalibaliya de kun tɛmɛna finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ fo min kɛra sababu ye ka dankarili kɛ ale ka fanga la wa ko a bɛ dugawu kɛ furancɛla fanga ɲɛma kura minnu bɛ ka na. Nin kunnafoni de tun bɛ dansigili k'aw ka bi flash info la aw kan bɛn magazine jumali sanfɛ.